Kɔfɛ koli la, fini ma don fɔlɔ, fari lankolon don, k'a bɛ bɛn i ka seliji ta wa? Kɛlen bɛ maa ka seliji ta ka sɔrɔ fini t'i la, fini t'i la. Komi caman b'a kɛ, a tilalen kɔfɛ koli la, yann'a ka fini don nka dɔw bɛ seliji ta waati ka sɔrɔ fari lankolon don. Yala ko baasi b'o la wa? Baasi t'o la. A kɛra i ka ɲɛgɛn kɔnɔna ye, a kɛra fan wɛrɛ ye, laɲini ye mun ye dɔrɔn, i bɛ lahala min na, i kana mɛn ten. I bɛ lahala min na, mɔgɔ wɛrɛ kan'i ye. Wala maa kan'i ye k'i to lahala la ko fini si t'i la, i bɛ seliji ta la, o kɔni o tɛ bɛn. Kelen. A filanan, an delila ka kuma dɔ fɔ n k'an karamɔgɔkɛ, Ala ka hinɛ a la, n'o ye Muhamadu bun Sɔlɛ bun Usɛmin. A ko n'o y'a sɔrɔ hali ni kelen de b'i ka so kɔnɔ, i kelen de bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ, kana bila i kun na k'a fɔ k'i bɛ se ka mɛn i fari lankolon don cogo la, k'o tɛ fɛn cɛɲuman ye. A bila i kun na ko maa kan ka maloya fɛn fɔlɔ min ma, o ye Ala de ye kuwa. Ala hadisa dɔ bɛ, Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam k'an kan ka maloya Ala de ma fɔlɔ. Bɔn, Ala bɛ o ɲɛ b'i la, maloya o ma. Mɛlɛkɛw fana bɛ o ɲɛ b'i la, maloya o ma. Kana kɛ dɔrɔn komi mɔgɔ ɲɛ t'i la. Ala ɲɛ b'i la, mɛlɛkɛw ɲɛ b'i la. O de kama hali i fari lankolon o cogo la so kɔnɔ, e bɛ yen, walima i fari lankolon ɲɛgɛn kɔnɔ ka mɛn ten, fini foyi t'i la, fɛn tɛ fɛn min kanunen don, wa fɛn cɛɲuman fana tɛ an ka diinɛ kɔnɔna la. Donc a dabilali a n'a toli, o de kɔni ka fisa. Bɔn, fɛn min ye seliji ta ye, k'i to lahala la, baasi t'a la. Dɔw bɛ yen, u b'a fɔ u bɛ taa ji bɔn u kan. N'o tɛ, k'i to ji bon kan na i yɛrɛ kan, i bɛ se ka seliji ta o waati kɔnɔna na. Dɔw yɛrɛ fana bɛ yen, olu bɛ janaba ko, janaba kolen ka ban, k'u bɛ tila ka seliji ta. Nin fana ma ɲini. Ni janaba kora ka ban, o de ye seliji talen ye. Seliji ta wɛrɛ t'o kɔfɛ tuguni, seliji ta wɛrɛ t'o kɔfɛ. O ye sanuyalen de. I selijima bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ, n'i ye janaba ko, i bɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ. Bɔn, n'i ka faamuya ma s'o ma, e lankolon bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ cogo min ka sɔrɔ i ma fini don, ka seliji ta ten, o kɔfɛ ka fini de don ka bɔ, sariya la i ma baasi kɛ. Olu tɛ tana ye, olu tɛ baasi ye. Ala kangari bɛ da i ye mun na dɔrɔn, a bila i kun na ko Ala ɲɛ b'i la, a bila i kun na ko mɛlɛkɛw fana ɲɛ b'i la, wa a bila i kun na ko kira delila k'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko ka maloya Ala ma, k'o de ka kan ka tɛmɛ bɛɛ kan. Ala n'i bɔra kalama ko mɔgɔ dɔ bɛ k'i ye, i bɛ maloya cogo min, i bɛ girin girin k'i yɛrɛ dogo cogo min, ko Ala ta kan ka juguya ka tɛmɛ o kan. O tuma ɲininkali kɔni ye mun ye? Ni fini t'i la, yala i bɛ se ka seliji ta wa? Awɔ, i bɛ se ka seliji ta, baasi fosi tɛ seliji ta la. Baasi bɛ mun na? I fini tan de ka mɛn o cogo la ka sɔrɔ fini t'i la, o de ye baara ye, baara min n'a cɛ ka jugu.